Nse. Awa. Ma akara tole. E tu no mo. E no bi tu jawa. E no mo ngene ta ma se ko tu no mo. Shuro ne masuno ko. E kana ka tasula suku kacha. Donc il se kana yoram kele kibe daga sigi. Moment la fendo ni suno. Suno maso. Shuro ne masuno ko. E prende le mashiwa, ke masno. No kon masuno ko shuro. E ko fa sa e so be ko ndona, ke masno alibi. Iye to be ha. Nako. C'est le Aya masi afolo. Nana. Ma bla su bla na la so. Na min tu na bolo. Ana terike ku ga yin na re. U ka yin na me fie ode. Se ide mo be bambi. Ah, e bukida. Nto nya fie de. Nto nya fie. U ka na fa yin na dro. O fa yin. Ah, ai mu ne ke la. Ngon ta fie. Wallahi na ma yin na ma bla su bla na ma ke ka fu ma ko tu. Go to na sa. Aman sigo la wa. Nira ko la dimora. Ko kera bara ile. Deni fate be kumashi. Ebe ni ko ga chogodi. Yora taro ne me ke chogodi. Ani soma. Se. Ama mobaira. Rosi boni adega chegele aleno. Nera taro ne be ni ke chogo ute be hali fitini. No corridor hada kaidatu. Ambe mi fanyana bicha obo odenke o fadeni. Ah, nere ko. Una de kaka nyina bo me obe antwe no. De mara mi kedro fa ba fo kare koke. E be ka kambere yake. Ni de fra bi na ka kambere yake ba fa e ba se be ko. Desera peu. Ha? Ne ba ke to godi sisa. Uyo be kele o de bere di. Ambe mi fanyare kana ide to aburo de. Na ya mani pire kana na etu ami na e ba ide mbo. E kana ide to aburo de. O bi che o bi ade kirenyi. Aboku na kwa de unu no yu no do ye franye de. Ndabali bana ni ko ina de. Wallahi. Iba dangira ba mi fanyina ne kunna na ko mi na forike. Na ko me nya bara idusu manda ya. Wallahi dusu manda. O beta anka chira. Asera. A wonka ka ta sanka okumbe. Aha. O bora vorira o bikana. Sanka. Awa. Ubuka na volla. Awa. Sans faire moins vrai. Oh, nu nana. Oh. Ibe na fo nyere be tulaje. Warai. Awo. Sisa. Tulaje. Aben na. Sanga na avion na. Aka dugu warai ya be na vorga. Oh, nu nana dore ka fo nyi. Obe nim ya no kasia. Amba yi were. No sira airport da. Ambe ta okumbe airport. Aya mewo. Ambe ta yora. Awo. Da ambe ka to bi to ke. Awo. Awo nu nana kala nyina ka wele de. Awo. Anjeta nazuno. Bora. Abe katan. Toke. Aka sokono. Awo. Abe mi fa yara ni do na ne fa mi fa. Ika fa ko be kare. On bora ka so sisa. Muru. Marifa. Sisi. Sisi. Demsen ta fa ko sisi. Awo. Mwete. We aha. Abiere. E ba miri fan fe be se amofa. Pointi. Lamu. Awo. Sijoni. Awo. Abiere bara ya bie fra nyonga ko ni na abai fara na be kreke. Na yira de bora du ko na sisa ima daro. Ndalala. Abe mi fa ina dra be se be so so nyina yira. Aha. Nyame. Le kon ta ka aida didiro. Aha. Ai ba iba tam. Ino fe. Aida abai ka sira tam ben tata. Aha. Be ka nyina kwa yira. Awo. Ezeka mula. Foi tela. Ebu kasila. Ane terge yaage. O pare mo plaga ta fajila. Choyo te plan ba isa. Cheba ba ne wo shelo re binawa. Ha? She. She. Ah. I wale bilay. Wale bile. Abem. Amene bulusu. Atandra me. Tulu mangini. Tulu ni mangini. Ah. Ate da flaga ka bitiki la kota na zunu ka tulu ni jabani fende kana. Dai kulo ga. Pero, angata. Angata.
fana tam Ayi, njo tala. akela to wala tu Tana sunu ko. ah Ko pinekiri durula. Nadini kele. Ani tulu tana kika dama. hey gashi secrétaire ko sabakere Abenala na kiraje awale bilai talai tana sunu no kote. ansunu ya fo Awo. Aw, abde bisan fere. no ya sura ansunu mafo no ya sura ansunu mafo abike aw kono ko mugan du ko dorante ni maw datugo aka fo de ma ko ci atene secrétaire jeni ni flem ba do tri ni na wat Ibe na jini kala. Ani pinekiri durula. Kana tulu sasa tulu besu ne to ta mo kala. Kaya dia tulu ko ka. Tulu ko tala, ko tulu tala. Awo. nengi flem machine flem Awo. sisa ne tande ba aw Awo tan. voilà iba fo aw jutigi yena ni ansunu ma seka sara do aw ga jutigi ba wele abina dina ya be Awo. Est-ce que ma fa ko buru wala? Aw. burte Ama yi nga kana. ah ni nga burte Ata. Ansa ko ma flage. awa anso Somogo. basmati Sibi. sibi Durula de anno. sibi dula Awo. ah okay Itele amna ta so. ako e flamu sado Ay ne te fly. e ti fly e bay fly Awo ne bay fly. ah o de tien E o famuna. e e da i je tuguni ni i kain to mina ni fly de ni sora siya wala tabwe Ha! wala Ah, te pine fitini. Oh. Ne bay afone no ko ne bina furu flama. e bay avoy Mhm. tien tu Nini? ne de tu ne fly ke ne do Eh! i ba di yeli ke Ha! ne de tu la fuite de ne ne Eh, flage. e ko simsi Eh, dula o don to di. bien e bay a don to e bay a don to mi de era para ya don de e kai ne ke de bay ande E ko te. Allah. Ah, sibi de anno. adio e ba ko simsi dula Awo durula. simsi le Eh! Flage no ko durula do. simsi ni kan tani ede Ah! Tanai. Katana mbe. tani ni ba ta di way Ah, ni no inche. ni no a chama ba de ni bole Ha? Inche. kuma do yere be ne fe ba fe ka fi O kuma me. ibi se kana ko fe am ni ba do ke wa Eh, flage. Butiki dala anno. e butiki dara Ah. ya be ne tan Eh? ya be nye be ni yon nu be bi do asira ne du de ko ya be ne tan Ha? ni na baru ya ni chemi ya boy yere da ke radio ni ma mine ka kari ka mu ko akati ke ne ma ne force boy ne Ok, problem tala. e ga ni ga ka do ko flake dasa Dasa. flake dasa ni ya ko flake dasa do be ne do Ah, ko ko ni ko de ko. Allah. Ok, nyame. ani ala sana Awa kambe ola. Metana. awa be kamo fo afo mu kai a jeri ko yera Ankle. awan ki Flage no bari be ni na just my. eh deni ma fe choro ko le do Ka choro wa. o do na e mi kan na e kono ne nyina na Ye mu ila. ni e mu gana na e bi nyina ne te nyina suba ka be nyina e min den do te nyina Ah, fa nge ni mu ila. muna e bes na so bie dinama e bi kla kata ne ndamara ne so bie ma Ne de bie sebe nga di ma. Kene mi ga bie na ne abo machine wona de ga di ma. Ere mi ga numero tata kana na ya. afale na ne ya ye so bi na se arrivé là numéro 5 ne ya ye atigi aya ka so nu juru ni ka sama kala awa fuye Siza eba Aba fuye. Eba de be minga. Ibi se fa dribble ka ta France. Ka ta nya fa so tinya na wi ga na ga jibile ma di donc ma chame. Jigele mi no ga be. so moro ba jiden kele abi mo O ne be ne ko. O ne be ne ko. abi mi mo wari tundo E ka fo ito la. Jinna na fa ne ga ta mi no ga be na fo. ako ko no ko ne ta nyedo ne Ne me be dala ka ma chame. ne bina ta tele de la meta nyefu abi E fa ibe ne so. au suye ni to ne ado Ibe ne so ma yoro no. ba de bawdo ta ni for mu juguni baba ko warti sora mana ko la bina kabina ne flaken ne war ne adande atike ne na tade I bɔra ni ɲɔgɔn na. Oh, ne cɛ bɛ taa Faransi.
ni y'a san joli san 7 ne de buramuso ka ne dɛmɛ o ale b'a fɔ ko ne cɛ ka muso wɛrɛ furu ye o tɛ se ka kɛ sa n'i y'o kɛ ten fo ne su dɔ bɛ du dɔ bɛ du da du dɔ min mana bɔ a la kɛ walayi jeli b'o mabali ma ne se k'an sigi tan ne ma wuli ka ko dɔ kɛ koyi nin y'a da tɔtɔ de ne na tan o t'i kɛ fo ne su Nasa, anke ba. Barike. Ba, arikle. Sekete. Okari, akara fumare. Wallahi akroe. Ko baste. Basi foi tana. Ba. Joya bea. Ya. Abo. Ya tia. Ya te mukera sekete. Ne ma foi ka fara ka bone dina. Ya te mukera ita boya ita. Mukera. Yere kolo ye. Ah, mais ne ba ka juguna. Ha? Ikajulu na fe ikajulu ko sa su folo. I bla ko demso no muna, ye muna kila. Ibe ya gengata, ya klo no ndoro ni ya. Ndimo ko do ani ya te. E wo ya bla kata ko akele ta ko kle ga. Fara no masagire kam suisa. De ma juka ta bla sa ha. E tatara. Ni ya tore bolo matinya. Atenya. Atenya. E sora mo le chena. Kunta na ba. Kom so shuma ko ta. E ko ma wole tan folo. Alhamdulillah. Ah, allo. Bon, ne me faire filer. Jono. Oh. Emu mara no, go we check for jina ju wa muso na feta. Awo. Ana me na ko no. Oh, banga gram, I no for you de bodo awo. Oh. Ah? Memorage laga ni numero malao ni mala joli ana warci sisa joli wabidru ay danga tele wabidru no ma mo te wabidru baranga wabidru te so gomne ni ka ke biora ke dafale no refi dafale no ni ma ke dafale sa bidru baranga mon te se ka ke sa fe nga gloma de ma fu jina du no fa ka ke mata era so su ta joli ni bidru bara ay kana fera daga biora ci kana fera daga Ibatia, ibe biurotia, oh biuroti, ania chisa bara benyasa, nala suna, sukran, madam, alhamdulillah rabbil alamin, emang tak kayak boleh ya, ma fongonte jege usul nafe dia, ika fenge barawaya, ika barawa tu baraware kan dia bisa, timali kali, Allah, ayam muri kangoro sa, tuju nasa, namo tu, mana ala bamile, terasingala deh. Apa mani? Ate mana morio. Mana mori sih ya soalnya. Kayak tak mana mori nggak soalnya. Ini mori funa kau nggak sih musori. Ada kan mani kali. Barawa, kamu rutin. Barawa. Ni ya di. Apa? Ni mah di refine. Anti ka barago. Karena segala deh. Mana sih jadi mana sandal asuna. Takkan impo. Itu lah apa? Amba bukan nasi. Awa. Wallah ala barago ni malah kau ni ke. Pernah golong tu, kalau ni mah golong tu ini ala kali. Wallah. Karawan sogoma. Alhamdulillah. Apa? Dem tu era sira. Ere. Siapa babi? Tawa sula. Sigi. Na so ngasara mfola la. Awo. Asolo ni jina be kuma la. Oh. Flana esa. Awo. Ni manifi mula. Sabana yo yere tai. Alhamdulillah rabbil alamin. Oh. Alhamdulillah. Dem se dantige. Kale masrane. Kalau mau nera kena buri buri. Ai nyaga para dini pe muru ko ni be para din cine war para ni ba ka tan ngora. Kalau ni kumpul tola dulu. Ai sigi kana jaga natige. Amila me dodi. Karang apa? Namu? Ni ada seri mama semua. Ala kana ga bashi. Sabe kamu ni je boleh dulu. Ma pega via tara zaman apa? Ya ko ga. Awo. Ya sansa. Awo. Ami nyong mole telefoni. Yoro kon tisega mo ba shuro fenum benya yo. Ai kagelo. Oh, sisa wakili.
ngeen ne buramuso ka ne ni hakili da ɲɔgɔn na ko min cɛ tɛ yan ale b'a fɛ ne cɛ ka muso wɛrɛ furu ye awɔ e cɛ ba bɛ fɛ e cɛ ka muso wɛrɛ ta ye awɔ ka ne to yan a k'e fililen to yan ka ne fililen to yan k'an bila faliya baro la yan o bɛ bɛn ayi o tɛ bɛn cogo t'o la cogo si o tɛ se ka bɛn komi ne y'i ko mɛn k'i bɛ se ko la i yɛrɛ bɔra ka jinɛw wele n sigilen ɲɛna sisan ɔ n b'a fɛ i k'an dɛmɛ ka ko la wa e ka nin tɛ foyi e n'a sɔrɔ n bɛ ka kuma ni Saba Muso dɔrɔn de ne ma mun na Aïdara wele nin kuma la sisan e b'i yɛrɛ ɲin'a ko la ne karamɔgɔ o bɛ diya ne ye o ni mɔgɔ n ka jinɛ bɔ sisan n b'a b'i jɔlen ɲɛna sisan i mago jinɛ la tileganfɛ jinɛ i mago wala sisan ayi karamɔgɔ an ka o to yen ne m'a bɔ an ta tɛ bila Osman yɛrɛ an k'o to yen baasi tɛ karamɔgɔ ne yɛrɛ bɛ ɲininka mun de ye kolo yan yɔrɔ ye ne farikolo la sa ayi kɔni i tigɛcogo ka ɲi i ma tigɛcogo ka ɲi i ka ɲi koyi awɔ nka ɲɛ bɛ nin ko la cogo min na tan nin fura duman ye yan ye o n tɛ mɔgɔ ci n bɛ nin kɛ sisan ko mɔgɔ y'i ko fɔ yen ko ne sera dɔrɔn ko y'a fɔ ɲɛnabɔli bɔn e ma foyi yala fɔlɔ nka baara in ka gɛlɛn dɔɔnin dɛ e ma fɔ k'i sinamuso de minɛ ka sinamuso yɛrɛ ka bɔ a la pewu bon ale fɛn in na sisan parce que n bɛna taa n tɛna s'ale ma n bɛna baara kɛ ni Samarusi Samarusi la est-ce que i tɛ o ye 40 d'ale la 40 awɔ 40 di o b'a bɔ 40 b'a bɔ o b'a bɔ 40 b'a bɔ o tɛ problème karamɔgɔ e karamɔgɔ baara in ka ɲɛnabɔ ni Ala sɔnna karamɔgɔ dun dalen do i la n dalenba de do i la mɔgɔw y'i ko fɛn k'i bɛ se baara la yen ayi ne ba hali ni ma kɔnte a ka ɲi to hali ni ma kɔnte n ye 2000 d'a kan i y'o kɛ ka wuli parce que baara in kɔni taa ni ɲaga ma sini i ka na sini ni na sini mɛ nasi d'i ma n'i y'a k'i sinamuso i buramuso kɔnɔ o y'a bannen o bɛ diya n ye sa a ye taa dɔrɔn ka na ko in sini tɛ bɔ fo ni su n'Ala sɔnna min nana di karamɔgɔ ne bɛ sira yen sira b'i bolo a yɛrɛ fan kɔ Maramu na kove sa mo kove ha ala de ngore te danga de muri maramu te kalo muri afle na follow afle ni bakele bafla fasaba kena bijara joli yalla ko sanga ndo bibi kadisa bijara ni foya bara mini o mu ko ba dongle ama dimata tintin bam belagi bam dari tintin bam belagi ba tintin bam belagi ba tintin bam belagi ba baru ada daga barawa daga sky ni to frafe ga fe dabu dinama ai oh frafe ga ire ka tunu mo bansari ire merci ni jara ni imai la to kasraja wa amni flen kira to so ya ta sa jama nyana ja sa tena chika zakata maka ai zakata wole ka na kana tugni nge ibe zakata wole ho wa wole meta wole ma wole kana ne dai wole kana tugni nge wallahi ai go bi ka sa Anje. Saya sabar. Semua. Flaga nana re. Nana baru nikah. No, jalan ni beza. Oh jalia. Wallahi. Ha? Sesi dah isi. Okay, problem tala. Ibu saya nak ke? Flaga ko ye putiki dare. Hey, putiki ni tal. Cuma saya nak faham buli kamu putiki dare. Ni ko tento. Nana bibi ada tangga mata nanti bibi ke bibi. Ha? Flaga flasa. Kana sigawal. Flaga kala fama re. Ya, kala fama. Ma ko mona betanga na ne mana. Fly dana mo le. Yoro. Ma fay buy fly. Okay. Depuis yoro la ne dare la. Yoro de. Wallahi. Flaga flasa. Ali kle. Flaga mera sarike. Aku masrata yambia. Ansuro. Baba muso ne ma fuiti mo yuka ko tuma ni manati. Ko tuma ime. Wa ite ko ke juta. Ne. Wala kre pa de garo yaida. Kami ben na ya. Ama de ka hari durmen. Dengen. Ani sekete una na juta me be. Adu so na ka tuku sekete ko nya kwa nya ka kana to cheri ko. Cheri mai. Sekete nana itu litin ke. Ani adu kuma nyo.
aye mazini kurutambi ani adu de kuru akila kala aye vinengirita ya fama buru kala sama ntadu uko ni femi soroga atomi ubikata ka wo ke ekote ibine war jina fere ko ke set bitigi kulos ne invitation bien eta okay ambe ka wari nyime pe na adi membe me da aduka focus awara he na yezekete yora kina be bwako afọ ne de bere maro nya afanye nga kara tu zete ko chane mai abe ko biera nko kana tu awari bia arete wana na ara ne me ya me woro mpa yira Flake. Ebe juro ni mo no sko ndina mundila. Anana aya fo ni ne kote ni mo sabele. Ima fo ma adenu na gogo ni ne kote. Ne fele aduma. Wala ni mo dablo bila. Salut. Wa Flake nyama ga jisma do damare. Frete. Iga tila ma frete. Ne taten jiwa. Hey. Ini fanga ni be kuma la nyoko fe. Ça va pas. Fanga nana ne segala de. Fanga nana de be chidi fanga ma ba mi abeta. Ne jite fere ne invitation be. Mana wari ni na de. Ne nana wari ni na me ne tam plaisir ne kanga plaisir ta wati mu ani ko were manka je quoi. Ko ni desu bomo ko le tele de la kana bomo ko kani sigi musoko la avec nyana ya. Et puis avec moi dans la route avec un chien de ton fond, le bas de la. C'est que ni na ana atirike nana et quand tu trop phoné tant que c'est que abi kursi donc ka jengeta abi jelen ka yer pourquoi sous le odi tarana ngo wari me fle ite ali nga samara sule amaye amaka ni na ka jelen ko sama amaka ni now bora now jigina sisa abi ni kare ja kere ni kare follow ni numafi ni tala da follow filana ya basore je jisuma ko angata jona ne desna police nyo Chera la Flake. Ni buye mo ko doye aba fo abita jinin tarana di Ni da ku jati galo. police na ne la police ouais wallahi Oh ba yera ko de parama na sira ko. ay kala sira ibado kuli do me am to ka mo bala na ke ni la do bisu de wa ba bisu de wa Wala ka de bien Flake. OK me wa fla di wala Flake ke wasa wasa. wa ça va Awo. ouais bisu flyer Ai, bijou kala ndoro wasa ma. madi Ready am not. Da go gilasa. ni jara ni mita Flake. Bijou tora. nana ni ko commencer ka deminer ya Nene. Flake ifana sa. wallahi Kun dabla sa te ko bayo. ay muso jama ko ni ada yere Yoro de. aya abi fo ko flage ni ada yere Korasimo bwana ne ba na beso ngona bwana ban. Korasimo teya. Korasimo bwana. Bismillah ya kera chogodi. Bismillah kara chogodi korasimo teya. Korasimo be ko. Afaka ka bwana. Ko mbe. Afaka ka bwana samino ibina. Ne ba ne jati ga. Ima foli ke akunya foli na ta foi. Korasimo ka bwana. Mino ibi anya do sa. Ai ni anya fo ne ta foi munebe munkera. Bi afaya na kan jera ka biemta. Ko bie ko kuma de be kan ka bwana nbie. Mun bie folo. So bien do na 3 millions pousser la faka ka bwana. Mun bie so bie wa. Ene ba eni mega. Est-ce que ma fli? E chete korasimo ya. Ne che Afaka ka bwana sa. Ate so na. Ala bwana ni mino ibi anya do sisa. Afaka ka bwana. Nkono. Korasimo. Boya. Iye mi ferege kana nyana ba boya. Aka bwana re. Boya jona. Jo kono kanana. Otoi. Ay mi fa do nyana ba sa. Otoi. Ti jo Nan kanya. nyana ba fa otoi. Nan nyana ba. Ka ga to. Akuma do be de kono ya no de. Big man. Ah? Big man. An cotisera ka biem ta yi ka dem sanu bla ka ta biem na ko bie jume. Bie la bo kana jona sa bie do la yere ba de kana ma la bo kana. Itelia. Ko bie wa. Bie be se ta bolo wallahi. O ma yebe so Ma bie kuma ta. follow. Ay, Bie be zegete bolo. Wala bie be se ta bolo. E ma re denya ti da e ma bla ka ta biem na ne bola. Ko se Bie ya bie la bo Ko se ta ko ga sota. Abi be se ta bolo. Wala bi la ba bolo. Bie be zegete bolo.
biye tɛ zɛgɛtɛ bolo ne ka mago foyi de t'o la ne mago bɛ biye ne la so donna ne bɛna taa n ka wari ta wari in ka ca o ma koyi Sandra zɛgɛtɛ de ko k'an ka biye ta walayi donc e bɛ nin de la ne kɔfɛ i b'a dɔn min don wa an ka biye ko ɲɛɲini a bɛ zɛgɛtɛ bolo a tɛ ne bolo dɛ biye bɛ zɛgɛtɛ bolo biye tɛ zɛgɛtɛ bolo ko mana bɔ nin biye ko in na i b'i sigi k'a kɔnɔ i sigi k'a lajɛ jɔ i bɛ ka kasa tɛmɛ kɔrɔkɔrɔ ka sa dɛ i bɛ ka tɛmɛ kasa kɔrɔ kan han wa ne don n t'a di n ko min bɛ den ka bolo i tɛ kɔnɔ ni a n t'a sara i t'a sara n t'a di i b'i da la k'i t'a sara i b'i da la k'i t'a min bɛ di o kɛ k'a ye saba biye donna yɔrɔ yɔrɔ biye min bɔ ye i sigi k'a lajɛ ne ba e k'i da de sa ninnu de sera e ma ye koyi mun kɛra e kana foyi kɛ nin bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ e kana foyi kɛ e ka taa e ka taa biye in ka labɔ dɛ hali sini ni zɛgɛtɛ ko k'an ka biye ta an b'a ta kelen saba ani buruburu o bɛɛ biye in bɛ labɔ dɛ o bɛɛ bɛ nin ma koyi o bɛɛ bɛ nin ma ye e ka taa an b'a ɲɛnabɔ yan e ka taa o bɛɛ bɛ nin ma kɔrɔsimo a tɛ tɛmɛ o kan ayi se ja e bɛ sobiyeta de la ne n'an ka ɲɛsi zɛgɛtɛ de ko so k'an ka so ta ne ma deli so depuis ala ye nin ta diɲɛ kɔnɔ n ma so ta zɛgɛtɛ nana ko baba ko wari b'ale bolo k'an ka taa so ta an taara so ta ne ko zɛgɛtɛ ka taa ta biye b'a bolo walayi bi dɛ ko biye tununa o tuma ni zɛgɛtɛ ko k'i ka mugu da i kan na i b'a da i kan na e yɛrɛ b'a fɔ k'an ka to ka bɛn a la nin y'aw bɛnnen de ko la zɛgɛtɛ ɲini ka na m'an fɔ musa ayi faamuyali ko tɛ nin na a kana n sen se ko ma zɛgɛtɛ ɲini ka na an ka taa jara boy wala jaro no ante aware kare ante saba ni peti ko karne bro jaw ko karne ira kadanyo awo to abe ga boro mo wala mo be ambe sogo do la sogo awa me ga shedu adu e shedu sa ambo ko do aru ka sesa do awu mo ko do kwa awo ala no marki mai wallahi no ko bi bamate barama adu barama do ba fe ay shoto bimna awanga tota ibo sa wa moza iba sandoli jelo tira ni fo fe mana ne ba sa iba sandoli muga ay muga mai wani barama kan ba sa mu wani ro ko mai akoya ayesi to barama ni ka akoto ne ka barama kota mbe mi do ka fa nyina mbe do bo de do ya ara ka ikisi do ka wara ya ara ka ikisi ara ba ayu ya demisano beta u ba ka barama sue kana fere ema e ba sa tori koro ne ke koro asite to e wara he do na nye kechani ye aye mogo ka tori aya amerike kana afere ya be ka biri ba do kura bo ni se ko to bra ro ka ba o ya ba ne na fa kra fa ngoro ja be mi fa ira do ara ka ikisi eta ne te fa ebe ba ni fa fere do ina na ma ke wara ga ke bo bra nya ma de ba se e dai frere e bi ma ya sini mai ara gira ya do ka e danta i chaju i korana bete anya be chome nya ba anya na za korana namuni umara gira ko fika me gira kulo zonya dance me eta ma fa nya na ko ai kana tugu ni kwa eta ra yuru mi ta ina ara ni kra ta nda ya chi eta je ta ni dala ama ibrara na ma fa nya na kaka i ta manyo agoroma i ko kanyo i ba agoroma abeto ni kwa dara gira kan tugo bi ibita yurutani itisa ay bato afo abene to afo me arete eredo ma tikena zara fa ko bla ko mara nyingo ko na mun nyingo sako zuru ko tinwe ma nyaf na ko zara dani mako beti na du ko no wari na ko atina ko ngobra na darara i gora ka afia no flara kwa shere maro ko beti e to ra ba era ba na du ko mena je kwa ni terge bembla Zɛgɛtɛ ala a barika ala ye ne kun tatɔ aw fɛ yen san si binna tuma min na zɛgɛtɛ n'a fa ye ne ka sobiye ɲagami ko mun biye n ka sobiye wa so in donna fana dɛ 3 millions ye poussière ne ko ko mun 3 millions ye poussière fais un bras pour rentrer dans l'île. Ne pas 3 millions et tu mets poussière. Nous on ne pas donner 3 millions au mot mais poussière. On veut tirer 3 millions ne pas poussière de chana. Aya ni na bodo. Aya ni. Avec mi. Abu fe ne bota fleur ni. Angata. Allez ba. Manje.
Ata so bien mita. Est-ce que tu ya bu abeya? Oya bu la. Ato ya ngata ya fe ba ya ngata. Awa ngata. Wala diname. Ngata ya fe. Awa ngata. Aka don nan sa. Ngata ya fe. Wala abeya Allah na kira. Abeya don sa. Bene ba mogoti. Ngata ya mfi. Angata. Ne ba jija doro pusheri go joshana bana. Ay ntage don de. Ne ani yo Ntage don. Ay ntage don. ne ani ya de. Isi ya. Antle. Kalmo. Ide le bubi de. Atodi. Ni ya le bubi wala ya du. Ya voyagera. Ya roga jane. Imanu le bubi dana ya. Ma kara to woni sa anya fuka mburam so anya fo. Ay ça fait. Oh. Zeda do ngama sota. Kosme. Lekete kara sota. So suj mani. So kele ni haram mustafa. Ne ma ko wala bile ni ma. Astaghfirullah. So haram alenu. So haram alenu so tabaka haram alenu. Ne de ta kala makabe. Kamono bura kama video. Ko haram alenu. Oh. Maya. Kalmo. Zabene wardu bakura ta sota. Ani ya. Biega mfeventado. Sisa ni sa muso na ko so ga na ko million 7 ndoni. Ko joli. Ko million 7 ndoni ko ba warsara. Kele fila to 20 millions. O 20 millions. O bien mi. C'est la bien, c'est la bien, Pai. Ne kunye 2000 fois yo lon sera sisa. Koro Simon, ne tarife lo me mu fone. Tu forte, so forte. Ale dem sani nikien. E ma yere bara, Koro Simon bara. Karamogo yere de abelebele, ale o kemi be wardu mo ko kata ni sande. Ale dem sani nikien. Ne fa nya na ho dianya te marasa. Al flau Koro. Ame million ko kuma la be jang ko kuma la. Ko million. Ah, so c'est la million. Ala na se. Kora se mo fe. Ne na Yambarge. Ma, eso no quiere nada. ala. Kari, Ne so te nai. Kari, eso no quiere nada. War ko de rogo e so na ga la to la. Ali ba ya war ba che. Ona da ma Kramo, kramo tedi. Ni ne ro. Petit ni ne flè. Ne bebe ni atu kede ko ni ndenge. Bien. Adenge. Anga samara ni bien baby. Anga sulu ya baby. Bien di yama. Ne bien di yama ya di jele ba bradi maruma. Na agla di maruma mara di ba ma ba. Wala ko di mama. Yambarge shaka. Fama. Awa. Ni fa fa wi.